como grabo. Como grabo, não sabemos o que é mamãe. Não vou ver, tu sabes para ver. Como grabo, sucede mañana. Merci.
muso furu ka den wolo kana den se muso furu ye o yama ye fo kun dɔ ye Mahamadu ni nana ni mɔne mana fiɲɛna i ka juru sigi bala dun bala damala e man ka taa ɲɛ ni min man kan na an ka teriya bɛ na tiɲɛ Mahamadu kun kɛra ye o bɛ bolo ni ɲɛ dɔ sɔrɔ a kɔlɔsi dɔ Kɔlɔsi bɛ bɛɛ bolo nka ɲɛfɔcogo t'i kɔnɔ ɲɛfɔcogo tun bɛ Mamadu Jaabi bolo. Nɛnɛkɛni yɔrɔ min bɛ mun f'i ye Mamadu Mɔkara. E tɛ wolomuso barikada ye. Kongera moni la faye ipabola Para ni muso e fendo e wolo api ben la fa kana e fendi wolo api beto e pakela moni la faye ambe do ni pato noro api pafu I am in the brown here, Kata. Anyay Kato ni chai. Kanos ni chai. Kato ni chai. Kafino ko ni chai. Ki fala do ni chai. Ipai o mege. Au ya jabi. Miliki yongo ngando manati. Kanaka si sabale bidi ka chidoni. Ki yela doni. Ala ito kiyo. Kani miri kura dona kata ala dunia usohere. Ena kita no fola mi pade fu. Wadi mo ko toro. Ko pa wele ni mani do yele. Wiki yomo ta kata mama ni do.
mi ma wala do ni bi ku sho anya idu mani kala mo ka bu wala ni ki ma fi Mamara awara nye ngoro ja do forate go go mo do ma kare horon Mamaru awara yara di mafala Nangila je do ki horoi Suzugoro je do ki horoi Yamati Quanto giure no La base monda zure Makanan saja mana kamu gaul Mamaru, nasara kamu kerana pagenda. Ini guru alam jauh tu bayar. Jadi telah pembantu dan ini guru alam apa ni? Mana tu mana guru. Lama tu sudah. Mamaru kumakana. Masa ya Sulmane bami dura guru sudah darah. Jangan sudah bulu dengan jangan bulu phone dunia. Ini sih. Mau beli kundra dari lah. Nona sinyana digile donso ula lenyana digile donso ula na ala ni ko kara ko fe madone donso na le ko fola ala ko le mamulo Moya gele ma jero yemo furu ibudo mumbi tite umodo mai ala ka mado umi fana ke ala ku be ki ta lo me mai madu kuma garamba do ka nani ki ka kumuke moshido Sokojugu nyeso nyuma ko nyini ka toko soro ka da jigi baburo ka kodo ke la tema ya balo jegen kuma do be jero tajena na bagenda ya na kuma ya moka Sare bora jiko na kana kuma mo gofe. Odu ya da mo esore ba fe ko kala mo e dolo. Ne ko ke mana no mai. Na dia gele de yere. Ana ko na foi, so ba. Ni mangene ta ba dite. Ana ko na foi kala, kina to bene. Ke ba ya pa.
Sabana de Rome, Mapunjara, do. Do Congranizo. Oparo Benefro. There could be Manaquas and then Nigerian. A Pimbago, Dajan Manacabo, Mokunakan, can I find out Katasu? Jika tidak apa lagi, Thoma kan ditanya apa ya kata, oh ya ada mana? Dia dulen tapi dulen kafir. Lu mau keren itu? Sabana tu awalela. Nina tu nasi jualan tu memang foyai. Madu kemarin itu jujur mafia nanya tak apa bagaimana. Mari mafia bagaimana nanya tak apa bagaimana. Wartigiate, samutriate, diligiate, musotriate. Kado sumoni kaya kafoi, kawula lo kafaro, kakai bana. Ala dia waki. Ini orang yang manfaat ala tu faham. Mereka buat aku. Sandani ko itu mani majigi hero fanai ida. Anu mandaru ka buat aku. Usita cia kona kandare kone jigi deh. Wembo. Apa ben apodu. Apa bagata. Ni biara juara biara paringan manda. Ibapa alhamdulillah ya rabbil alamin. Fenjama mo kono. Ko barkat bi Allah. Allahu akbar dan dapat mina ya lai. Nanda dapat femela. Umaru mbeni. Netani mbeni bai. Nada de tudo para ver. Ajuda menino.
Como kana yɛrɛ mana fɔlɔ karamɔgɔ bisimila ko ka Sonduguba Donsoba tɔgɔ la a ye 300 sɔrɔ ko k'a minɛ k'a di Komokara ma karamɔgɔ ni minɛ k'a di Komokara ma ye n'o bɔra yen Kɔkun Donsoba a ye 200 sɔrɔ ko k'o fana di Komokara ma n'o bɔra yen nin ye karamɔgɔ Komokara yɛrɛ ka kalanden mankan ye ko bamananw ko jini sɛlɛtɛnɛni bɛ n'a tɛmɛsira don ko kuma ma nɔgɔ ale ma bi nisɔndiya n'a dama tɛmɛna a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye ko Komokara y'ale kɛ fɛn bɛɛ ye o den kungo ko y'ale dɔgɔninw kungo ye n'Ala y'an se o kɛnɛ kan bi k'u bɛ foli kɛ ka ngɔnifɔlaw fo ka kɛnɛ cɛ n'a muso bɛɛ fo ale bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kɛnɛ min kan yan bi ko nɔgɔba t'a bolo mais ngɔni in tɛ se ka fɔ ale kɔ k'i k'i ɲɛsin kamera ma k'ale kɔrɔkɛ dalen don a kɔrɔkɛ dalen don a bɛ kalo 1 ani tile 20 na bi ale y'o to so ka na ka dugu k'a sigi k'ale tun t'a fɛ karamɔgɔ ka ye a yɛlɛtɔ bɔra u kan o ma juguya o ye 500 sɔrɔ 600 ale ni Senu Bakari k'a minɛ k'a di karamɔgɔ Komokara ma nin ye 700 de ye 700 ni bi tɛ Komokara filɛ i kɔrɔ yan Komokara ka so yan ka ngɔni fɔ da la olu mana ni sogo ye o kɛ man di ko o ka kɛ nin y'a fɔlɔ ye o yɛrɛ ma kɛ sogo tonen tɛ nin ya a faamuna karamɔgɔ a faamuna ni donso kelen nana ko ni jeliba Komokara ko k'a bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di ngɔnifɔ Seguba ma o kun ye mun ye mɔgɔw k'a faamu Seguba bɛ taama minnu kɛ a bɛ fɛn minnu sɔrɔ Ala de b'o dɔn ni kulonkɛ nin fɔra ye k'a tɔ Burukina a ko a mana kɛ cogo o cogo a bɛna fɔli nin kɛ o tɛ fɛn ko ye n'ale b'o la k'a bɛ fɛn d'a ma ale bɛ Seguba ka ɲuman tiɲɛ a b'a fɔ bɛɛ ka duwawu de kɛ Seguba ye a nana den kɔɲɔ min na Ala mana garijɛgɛ kɛ min ye o ye datigiw ye Seguba ko nana lakali bɔ ni lakali ta yɛrɛ tɛ i kana lakali abada k'ale bɛ kuma ka da ye ale Seguba in nana den minnu kɔɲɔ na mɔgɔ 7 de cɛ 6 ani muso 1 ni Komokara ma se ka min kɛ o la i b'a sɔrɔ o se t'a ye kɔɲɔ ni Seguba kɛ yɛrɛ de ta don Seguba ko n'i ye fɛn lakale a kɔnɔ min ma k'i ye k'a t'o yafa k'ale tilala karamɔgɔ Komokara kana tila dɛ jeliw fana Komokara ka kalanden don jamana kuma ma nɔgɔ ale ma an bɛ kɛnɛ min kan ale dɔgɔninw ka kɔɲɔko don fɛn t'an bolo mais an ka kan ka foli kɛ an dɔgɔninw na ko Komokara sara t'u bolo a b'ale fako jɔyɔrɔ de la a b'ale bako jɔyɔrɔ la fɛn t'an bolo Seguba ko n'i ye yera bi ni se tun b'ale ye bi a tun ka d'ale ka ko caman kɛ mais a mana kɛ cogo cogo a b'a jɔ ka dɔɔnin fɔ i ye kuma kelen min fɔ Seguba k'i hakili t'o la ni kɔɲɔ tɛmɛna
ale fari ma jɔ kosɛbɛ a ma se ka taa kungo la ma se ka ni kɔɲɔ tɛmɛna o b'u munumunu n'u ye min sɔrɔ k'u b'o di karamɔgɔ ma o b'o lase ma dasi ba kelen ko kɔmɔkara jansa don k'an bɛɛ nana kɔmɔkara de kungo la seguba bɛ na yan a bɛna donsow ni somɔgɔw kanu na mɛ sogo tɛ kungo kɔnɔ bilen k'u ka wari bɔ sa dɔ kɛra ko ni kɔmɔkara ma se ko wɛrɛ la k'a k'ale ka seguba jansa tɛrɛn kelen na sa ko dugukolo y'a bolo n'a ma di k'a banna k'a di ko dugukolotigi don maratamara kɔrɔfɔ ɲɛna